Sariya bulon kanubagaw Sherifula Jabara Soka ambe aw foka wala nyumando ko aw bisimila aw ka jamkan kono sariya bulon do sariya bulon jamkan kono ambe wati bo an woni tugo meddo ko lokola adu jirala ka fo mi do ko lokoye ale kono kemme gele bayi an ga jamana kono ambe domine ko bi ni saranga kritika sola ibina ka fo gele dando do ko lokola wala bi o do ko loko konna na anye ma wole minye sariya barakelay nin kenen ka kuma mako serama ayan jabi anga mawlele maître Koto Traoré avocat au barreau du Mali arebe ambolo korabi wala saka masara ni haklenka no yanga bi temuye l'innovation majeure de la nouvelle loi domaniale et foncière au Mali sariya kuramin tara Mali jamana fe wala sa kanin kura fe do koloko marachola anga jamana kono gelaw ka ba kono basiki ka sabata kono ni do kolo soro yakili kala tiga ka fo ni do kolo emulo bada o sariya mun tara bi amino fɛsɛfɛsɛ ko da aw tulo kan walasa gɛlɛya be ni o bɛ ni sariya in kɔnɔ minnu bɛ ka kɛ est ce que ni sariya bɛ bɛn est ce que a kɔlɔlɔ tɛ se anw ma don nataw la an kɔni se ye min o de ye ka kuma aw ye k'aw bilasira sariya in a ye mun ni mun fɔ k'o wajibiya an kan ni maa min donna o kɔnɔ bilen o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔli kan an kɔni ye an seko kɛ o la o bɛ bila an fana karamɔgɔ a Seydi Sherif Usmane Madani Haidara a ka laɲiniw kɔnɔ babu ni ala sɔnna an bɛna n'u don nin ka an n'an ka maa welele sɔɔni dugukoloko kelen min ye san 2009 ye Bamakɔ ka daminɛ décembre kalo tile 7 ka se tile 12 ma sigiba kɛra n'a bɛ fɔ o ma ko les assises nationales des états généraux sur le foncier au kɛra o kɔfɛ laɲini baw kɛra a kɔnɔ jamanadenw y'a jira k'a fɔ fo ka dugukolo ko bayɛlɛma caman don a kɔnɔ o de nana ni sariya kura tani ye ni o sariya tamasiyɛnw ye nin l'ordonnance numéro 2020-014 PDRM du 24 décembre 2020 portant loi domaniale et foncière ni nana ni sariya in babu nata ne ka bi o la an ka mawulele maître Koto Traoré sigamali ɲinamali an bɛ segin k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn maître i ni ce i ni baraji n ce C3 n b'i fo ka an lamɛnjɛkulu bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ ka télévision so somɔgɔw ɲɛmɔgɔw fo ka foli bila ka taa karamɔgɔ yɛrɛ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma i yɛrɛ fo i ka wuli ka jɔ la a diyara n ye an b'a fɔ k'i Traoré o la bi ni an ko ko nin sariya kura in i bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna kan la nouvelle loi domaniale et foncière surtout an bɛ tila ka foli kuraya ka ɲɛsin ma ni ko la loi domaniale la nouvelle loi domaniale et foncière o ye sariya sen kɛrɛnkɛrɛnnen ye min taara jamana fɛ n'a bɛ an ka dugukolo ko kofɔ n'a bɛ dugukolo sɔrɔ cogo kofɔ n'a bɛ dugukolo tigiya in kofɔ n'a bɛ dugukolo yɛrɛ labaara cogo kofɔ o sariya kura min taara n'i y'a jateminɛ an ka jamana in kɔnɔna la sariya kura in tali kɛra fɛnba de ye a nana ni yɛlɛmaba ye parce que i ka kuma daminɛ na i da sera fɛn dɔ ma gɛlɛya fanba dɔ Mali kan bi n'i taara an ka critique sodaw la bi n'i y'a ta i k'a lajɛ i bɛ taa sɔrɔ ni kiri bɛ ka boli fɛn min kan dugukolo ko n'i y'a bɔ a la a tɔ bi dɛ a gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔdenw kan fo ka a dama tɛmɛ u t'a dɔn u bɛ taa yɔrɔ min u t'a dɔn u bɛ na yɔrɔ min kelen fila ye min ye maa minnu fana bɛ yen n'u ka baara de don ni sariya yɛrɛ y'u bila a labaarali la fili fɛn fɛn bɛ don jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ n'u bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ kiri la kiri min bɛ kɛ kiri banbali ye o fili ju caman bɛ maa minnu yɛrɛ ka kan ka dugukolo ko in labaara n'o ye jamana ka baarakɛmaw ye donc n'i y'a faamu kuma la surunyana yan'an ka don a kɔnɔ n'i y'a mɛn ko loi domaniale et foncière sariya dɔ de taara décembre kalo tile 24 san 2020 n'an b'a fɔ o ma ko le 24 décembre l'ordonnance du 24 décembre 2020 portant code domanial et foncier o sariya min taara san 2020 ni san 2020 in kɔnɔna in na o de kɛra sariya kura ye dugukolo ko la a ye yɛlɛma ba don a ko la an da bɛna don o kɔnɔna la donc o sariya min taara o sariya in yɛlɛma in baara kan ka kɛ cogo min jamana kɔnɔden caman bɛ bi u ma se ka a dɔn
filanan fana ye min ye maa minnu bɛ yen nɔ yɛrɛ n'u ka baara ye dugukolo ko ye n'o ye maire ni préfet ni sous-préfet ye olu yɛrɛ fana ɲinalen bɛ sariya in kun olu bɛ ka baara kɛ komi sariya in yɛrɛ a tɛ yen nɔ. a diyara n ye maître Traoré o hukumu kɔnɔna na an da sera ma i ko yɛlɛma dɔw donna la yɛlɛmaba jumɛnw nana sariya in yɛrɛ fɛ bi ni an bɛ se k'an sɔnni sigi o kan k'a fɔ an bɛ ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ ka sabu kɛ ni sariya ye n'a sera ka labato o yɛlɛmabaw. o yɛlɛmaba fɔlɔfɔlɔ ye mun ye o yɛlɛmaba in ye tɛ fɛn wɛrɛ ye o ye an ka nin sariya kura min taara dugukolo ko la a ye dugukolo tigiya a ka se ka waleya mɔgɔ bolo a ye fɛn kelen fɔ a la fɛn kelen dɔrɔn min de don o ye titre foncier ye dugukolo n'i y'a ɲini fɔlɔ sariya kɔrɔ min tun bɛ yen o tun ye titre foncier ko fɔ komi o de ye dugukolo sɛbɛn ye sɛbɛn min la kɛrɛnkɛrɛnnen de don o tilala tuguni ka na sɛbɛn wɛrɛw fɔ a la ni mɔgɔw b'a dɔn permis d'occuper a wele cogo tun nana yɛlɛma sariya kɔnɔna la u b'a fɔ ma ko concession rurale à usage d'habitation o bɛ yen o tun ye hadamadenw bɛ dugukolo min san k'a kɛ u siyɔrɔ ye o sariya kɔrɔ in tilala tuguni ka concession rurale maa mun bɛ yen n'u bɛ dugukolo ɲini k'a kɛ sɛnɛkɛyɔrɔ ni fɛnw ye bon ni tun y'a jate minɛ nin bɛɛ tun bɛ o sariya kɔrɔlen in kɔnɔna in na komi sɛbɛn min bɛ jate dugukolo tigiya sɛbɛn ye maintenant nin sariya kura in nana ka titre foncier ta kelen ta k'o de kɛ dugukolo sɛbɛn tigiya waleyali sɛbɛn dɔrɔn ye dugukolo ka k'i ta ye a sɛbɛn in désormais o ye titre foncier de ye nin sariya kura in a ye o de kofɔ maintenant a tilala ka mun wɛrɛ kofɔ o la a y'a yira k'a fɔ que ça soit n'i bɛ dugukolo ɲini k'a kɛ i sigiyɔrɔ ye ka so jɔ n'i ka denbaya k'a kɛ i sigiyɔrɔ ye n'an b'a fɔ a ma ko parcelle à usage d'habitation o dugukolo ninnu tigiya bɛ waleya ni titre foncier de ye n'i bɛ yɔrɔ fana ɲini k'a kɛ hali sɛnɛkɛyɔrɔ ye o fana sariya kɛrɛnkɛrɛnnen taara n'a a bɛ fɔ a ma ko loi agricole o fana bɛ sɔrɔ cogoya min na o sariya in ye i da don o la k'o fɔ maintenant o fana tigiya in ka a waleya k'a k'i i ta ye ka sɛbɛn min kofɔra sisan o ye titre foncier kelen in de ye maintenant n'i y'o jate minɛ o yɛlɛmaba in de nana don an ka nin sariya kura in kɔnɔna in na i b'a daminɛ a daminɛ la fo ka taa se a laban na i tɛ permis y'a kɔnɔ permis d'occuper t'a kɔnɔ i tɛ permis d'occuper y'a kɔnɔ lettre d'attribution t'a kɔnɔ notification ninnu minnu tun bɛ di o t'a kɔnɔ a fɔra de ko dugukolo ye n'i b'a ɲini ka k'i siyɔrɔ ye a bɛ d'i ma ni titre foncier minɛn kɔnɔna de ye o de b'a k'i ta ye donc ale sariya kura in a ma na ka sɛbɛn wɛrɛ foyi yira min bɛ se ka dugukolo kɛ maa ta ye ni titre foncier tɛ maintenant o sariya in yɛrɛ tilala k'a yira k'a fɔ yanni ale sariya kura in tun ka ta i b'a ye maa minnu tun bɛ yen nɔ maa kɔrɔw bɛ yen maa dɔw bɛ yen titre foncier t'u bolo permis de b'u bolo lettre d'attribution b'u bolo o bɛ taa sɔrɔ concession rurale b'u bolo a ko a ye wagati di o maaw ma k'a yir'u la k'a fɔ ko o maaw wagati dilen b'aw ma san 10 ɲɔgɔnna kɔnɔna la aw ka o sɛbɛn ninnu nin sariya kura talen in kɔfɛ aw ka o sɛbɛn ninnu yɛlɛma ka kɛ titre foncier a ko yɛlɛma ka kɛ titre foncier donc i b'a ye k'a fɔ o la titre foncier kelen de taara k'a kɛ sɛbɛn ye nin sariya kura in na min bɛ dugukolo tigiya in ka waleya bon n'o sariya kura in taara o sariya kura in labatoli an ka jamana ɲɛmaa y'a wajibiya depuis 2020 sariya min taara a lawaleyali kɛra wajibi ye jamana kɔnɔdenw kan a lawaleyali kɛra wajibi ye kiiritigɛlaw kan mais min yɛrɛ y'a gɛlɛma ye a lawaleyali wajibiyara maa minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ dugukolo di maa ma n'u bɛ dugukolo sɛbɛnw dilan n'o ye maires ye n'o ye préfets ye n'o ye sous préfets ye fo ka taa se domaine mɔgɔw ma donc an da bɛna don o la gɛlɛya min b'a kɔnɔna in na a sariya labatobaliya in min bɛ yen nɔ
an bɛna ye k'a fɔ sariya kura in min taara adamadenw ka kan k'u ka taabolo kɔrɔ in bila ka yɛlɛma don dugukolo ko baarali la ka bɛn sariya kura ye min fɔ mais n'i y'a ye hali bi o baara in tɛ ka kɛ. Maître ni diyara n ye mais e da sera yɔrɔ min ma sisan nɔ n'an b'o ɲininkali kɛ maaw bɛ sɔn k'a fɔ ko ala an k'o ɲininkali kɛ o de ye i n'a fɔ sigiyɔrɔ min minnu bolo ka ban lettres don i da sera ma dɔw ta ye permis ye u b'u ka so kɔnɔ hakililatigɛ donc sariya kɔrɔ ma a wajibi an bɛɛ kan an ka taa n'o papier ye k'u yɛlɛma k'a kɛ titre foncier wa. kosɛbɛ titre foncier hali n'a y'a sɔrɔ an y'a so ninnu jɔ an yɛrɛ bɛ ka si a kɔnɔ. hali n'a y'a sɔrɔ i y'a jɔ i yɛrɛ bɛ ka si a kɔnɔna la permis de b'i bolo lettre de b'i bolo o sɔrɔla yanni sariya kura in lawaleyali ka damina a ko wagati dira jamana kɔnɔdenw ma aw ka na n'aw ka o sɛbɛnw ye service da min bɛ yen n'ale bɛ titre foncier dilan aw n'a ka taa u b'o yɛlɛma k'o kɛ titre foncier ye mais i ka o ɲininkali in kɔnɔna in na o t'a yira k'a fɔ yɔrɔ t'i ta ye yanni sariya kura in ka ta maa maa bɛ yen nɔ ni permis b'i bolo lettre d'attribution b'i bolo ou bien sɛbɛn wɛrɛ b'i bolo k'a sɛbɛn ka ɲi o b'a yira k'a fɔ i ta y'i ka yɔrɔ mais a ko o tɛmɛnen kɔfɛ sɛbɛn kelen min ni baara bɛna na kɛ n'a ye k'a daminɛ ni sariya kura in na fo ka taa se wagati min sera ko ni sariya wɛrɛ taara titre foncier de bɛ baara maintenant o kɔnɔna in na nin wagati dira jamana kɔnɔdenw ma bɛɛ ka nana ka sɛbɛn ye ka n'a yɛlɛma ka kɛ titre foncier ye o la o bɛ na ni gɛlɛya dɔ fana ye an da ka kan ka s'a ma parce que i b'a dɔn anw ka jamana in ma dugukolo ko in ma kɔsani in fɔ dugukolo ko lawaleyali ka kɛ tiɲɛ ni jɛlenya kan jamana in ma kɛ a kun ye o de nana ni nin fɛn caman ye i bɛ taa sɔrɔ maa caman bɛ a sigilen de don bi permis b'a bolo lettre d'attribution b'a bolo mais a sigilen bɛ yɔrɔ min na plan min b'u ka yɔrɔ in kan n'o b'u ka yɔrɔ morcellement ni a sigicogo kan ka kɛ cogo min i bɛ taa sɔrɔ o plan in o ma approuvé yɛrɛ o plan approuvé o caman bɛ Bamakɔ in kɔnɔna la n'a kɛrɛfɛla ninnu na maaw sigilen yɔrɔ bɛɛ jɔra maaw b'u ka so kɔnɔ sɛbɛn dir'u ma dɛ mais plan ma approuvé maa min kan ka approuvé bon n'i nana o la sisan k'i bɛna i ka o sɛbɛn yɛlɛma ka kɛ titre foncier ye bon n'i sera o yɔrɔ ma k'a sɔrɔ e dun ka plan ma approuvé titre foncier tɛ se ka dilan o o tɛ gɛlɛya dɔ ye yan peut-être jamana don nalenw na u na solution ɲini o la maa caman sigilen bɛ bi titre permis b'u bolo sɛbɛn wɛrɛ b'u bolo n'o ye lettre d'attribution ni notification ni fɛnw ye mais plan approuvé len tɛ bon ni plan approuvé len tɛ o sariya kelen tilala k'a fɔ o maaw ma an ye wagati di aw ma aw ka se ka na aw ka o sɛbɛn yɛlɛma ka kɛ titre foncier ye mais n'a y'o di gɛlɛya dɔ dun bɛ yen titre sɔrɔli la yara o ye gɛlɛya wɛrɛ ye o baara in ka kan ka lajɛ jamana fɛ kosɛbɛ. A diyara n ye maître ka kɛ ni an ka waati a b'a la ka taa k'an bolo da lajɛbagaw bɛ sɔn o k'an ka segin ni jamukan in kan bi min ye e da sera minnu ma yɛlɛmaba ninnu an b'an turunnen ka taa an ka togoda dɔw la bi hali togodaw yɛrɛ tɛ Bamakɔ kɛrɛfɛ an kɔrɔ yan nɔ yɔrɔ caman bɛ yen nɔ mun ye maire ye hali administration minnu bɛ ka dugukolo papier di e ye min fɔ titre foncier tɛ u tun bɛ ka mun di kɔrɔlen n'o ye permis ye n'o ye lettre d'attribution ye an y'a sariya dɔw sɔrɔ ko halisa o baara in bɛ ka kɛ minnu bɛ ka kɛ sariya bɛ mun fɔ o la. sutura o ye sariya sɔsɔ walejuguba ye jamana in kɔnɔna in na o ye hali bi n'i y'a jateminɛ maire bɛ ka permis di anw yɛrɛ ye sariya baarakɛla ye mɔgɔw ni permis kuraw bɛ ka na ni sariya talen kɔfɛ permis bɛ ka di lettre d'attribution bɛ ka di notification bɛ ka di alors que nin sariya ye dugukolo n'a y'a sɔrɔ maa si cogo de don et sɛbɛn dɔ tun bɛ yen sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen n'an b'a fɔ a ma ko le décret portant qui détermine les conditions d'attribution de parcelles relevant du domaine privé immobilier n'a a kɛra jamana ta ye o a kɛra collectivité ta ye o mairie o ou bien cercle de don a kɛra olu ta ye a ko o dugukolo ninnu n'o bɛ di maa ma a ye hali o di yɛlɛma donna o sɛbɛn na k'o di cogo yɛlɛma ka bɛn titre foncier ka bila titre foncier minɛn kɔnɔna la bon maire minnu bɛ nin sariya in kɔfɛ ka to ka permis bɔ k'a di mɔgɔw ma a sɛbɛn ye sɛbɛn lankolon de ye sɛbɛn fu de don Allahu Akbar n'an y'a ta sariya la sariya ko
maire tɛ se tuguni ka permis di ni loi kura in y'a yira k'a fɔ maire tɛ se tuguni ka permis di dugukolo min y'a ta ye a bɛ se ka dugukolo di a bɛ dugukolo di sariya kura ko dugukolo ka di cogo min titre foncier minan kɔnɔna la mais n'ale tɛ k'o di ale bɛ ka permis de dilan hali bi ka o ta k'o feere n'i y'a ta sariya la kelen ale n'a dili man kan fila a bɛ k'a ta ka sariya dɔ sɔsɔ maintenant ale bɛ k'o sariya o papier mun dilan sisan k'o di ale n'o dili man kan et puis a bɛ sariya sɔsɔ o sɛbɛn min a bɛ k'a ta k'a di jamana kɔnɔdenw ma sariya la o bɛ jate comme o sɛbɛn yɛrɛ tɛ yen n'an b'a fɔ min ma des actes inexistants parce que le maire n'est plus compétent qu'a dit fila le maire donne en violation du code domanial et foncier en vigueur au Mali mais maintenant maire n'a dili man kan permis dili man kan tuguni kelen ale bɛ k'a di a bɛ k'a di sariya sɔsɔ kɔnɔ donc a bɛ k'o sɛbɛn min di n'i y'a ta sariya la a bɛ jate comme l'acte là est nul a bɛ jate comme sɛbɛn t'i bolo sariya la fu yɛrɛ de b'i bolo fu yɛrɛ de b'i bolo n'an b'a fɔ a ma des actes nuls ou inexistants même parce que a ma taara ale fɛ ale n'a tali man kan fila a bɛ k'a ta sariya sɔsɔ kɔnɔna la i ka nin plateau kelen in na dɔ tɛmɛna yan nɔ a da sera a ma o kɛra min ye conseil technique ye ministre min ka baara ɲɛsinnen dugukolo ko ma conseil technique Lassana Jakite a da sera o yɔrɔ in ma donc o papier minnu bɛ ka di halisa an jamanaden minnu bɛ yen n'an tɛ sariya dɔn an tun tɛ nin kalama a la o minnu dira an ma kaban walima n'u ko k'an kana u ka dɔ wɛrɛ d'a ma o papier ninnu bɛ kɛ fu ye de wa o papier ninnu bɛ kɛ fu a b'an bolo mais a tɛ mako ɲɛ non a tɛ mako ɲɛ hali kiri la ni an tɛ se ka taa an tɛ se ka taa défend mɔgɔ kiri bɛ ka k'a la o gɛlɛya dɔ fana ba y'o ye fɛn na sutura i ka ɲininkali nafa ka bon parce que o sɛbɛn kura min bɛ di o maaw b'o ta bi ka kiri kɛ n'a ye i bɛ taa sɔrɔ a dɔw yɛrɛ b'a kɛ n'a ye ka maaw ye maa minnu ka titre foncier b'u bolo alors que sariya la n'i y'a jate minɛ o sɛbɛn kura min dilanliw fɛ sariya sɔsɔ kɔnɔna la olu tɛ se k'o kɛ ni sariya kura kɔfɛ n'a a kiri sugu tora ka taa kiritigɛla ɲɛkɔrɔ o sɛbɛn in man kan ka jate komi sɛbɛn de don ko sɛbɛn min bɛ jate komi sariya sɛbɛn de don parce que a bɛ jate komi a sɛbɛn yɛrɛ tɛ yen baara yɛrɛ man kan i n'a fɔ fu yɛrɛ ani fu bɛɛ ye kelen ko fu de don mais i bɛ taa sɔrɔ o gɛlɛya in min bɛ yen sisan u b'o sɛbɛn in ta ka na n'a ye kiritigɛla ɲɛkɔrɔ ka kɛ ka kiri kɛ k'a fɔ a sɛbɛn de b'a bolo acte administratif de don mais acte administratif min de don a taara maa fɛ maa min man kan ka ta yarɔ la c'est nul a taara sariya ye min fɔ a ma ta o minɛn kɔnɔna la mais u b'o ta u bɛ kɛlɛ kɛ tuma dɔw u bɛ kɛlɛ kɛ ka sebaaya yɛrɛ sɔrɔ maaw ka maa min u ka titre foncier b'u bolo titre foncier min ka kɔrɔ n'u ta ye n'u ka o sɛbɛnw ye donc o de la i b'a ye gɛlɛya min fana de don jamana in kɔnɔna la u ka kan k'a lajɛ maa minnu fana bɛ kiri tigɛ ani anw fɛn fɛn bɛ baara kɛ kiritigɛ bonda kɔnɔna la maaw ka kalan nin dugukolo ko sariya kura ninnu na a taabolo n'a nabolo la a bɛ kɛ sababu ye ka nɔgɔya caman don kiriko in na sinon gɛlɛya de don bibi maire bɛ k'a di préfet bɛ ka continuer k'a di sous préfet bɛ ka continuer lettre d'attribution depuis fɔlɔ olu ni o dili yɛrɛ man kan mais hali bi u bɛ ka continuer k'a di sɛnɛkɛ dugukolo ko la fɛn da sera ma o don na o di cogo b'a la hali bi u bɛ ka di fo jamana yɛrɛ tilala ka sɛbɛn bila ka taa di maa minnu bɛ domaine kɔnɔna n'an b'a fɔ a ma ko chef de bureau k'a fɔ ni jamana ka lasigiden n'o ye préfet ni sous-préfet n'u ye sɛnɛkɛ dugukolo di maa min ma u kana sɔn ka kɛ titre foncier a ma di sariya ko k'a di cogoya min na o gɛlɛya kelen de filɛ nin ye tuguni dugukolo min bɛ yen ni adamadenw b'a ɲini ka kɛ u siyɔrɔ ye o dugukolo sɛbɛn kelen hali bi o maire bɛ ka continuer ka o permis kelen ta tugun k'a di n'i y'o di c'est comme i ye papier fu de di sariya la i ye papier fu de d'a ma maître de bɛ nin fɔ an ɲɛna mais sisan ka kɛ n'an ka waati taabolo ye fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka kɛ sisan nɔ walasa ka nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen effacer k'a dilan ka sigi sen kan fɛɛrɛ fɔlɔfɔlɔ min ka kan ka kɛ jamana de ka kan ka i jɔyɔrɔ la nin ko in na fɛn wɛrɛ tɛ jamana ye sariya de ta sariya bɛ ta de ka jamana kɔnɔdenw ka mako dilan k'u ka tɔɔrɔ ka a nɔgɔya l'intérêt général kiri fana bɛ tigɛ ka jamana kɔnɔdenw fara ka bɔ ɲɔgɔn na k'u ka tɔɔrɔ in dɔgɔya de mais ni sariya taara jamana fɛ sariya talen kɔfɛ hali bi o gɛlɛya kelen in fɛn tɛ ka bɔ a la dɔw de bɛ ka fara kan jamana de ka kan sisan ka wuli k'i jɔ nin sariya in
ka ɲafɔ ka ɲafɔ ka ɲafɔ ka ɲafɔ a ka faamu an ka todunkan na. Fila, maa mun bɛ yen n'u ka baara de don k'u kalan sariya kura in na k'u kalan a kan ka kɛ cogo min. Kiiritigɛlaw fana u ka wonu sen don a la k'u kalan k'an bɛɛ kalan pour que sariya kura in ye min fɔ tagabolo kan ka kɛ min ye sɛbɛn min lakodɔnnen don ani min lakodɔnnen tɛ jamana ka kan ka nin baara in de kɛ kosɛbɛ kosɛbɛ pour que yɛlɛma ka don a la. Mais n'o ma kɛ sariya kura in tali a yi nana ni yɛlɛma kura mun ye pour que maaw ka lafiya a tɛna fɛn bɔ a la parce que maa mun bɛ bi n'u bɛ ka permis sɔrɔ olu bolo ko sɛbɛn de b'u bolo t'a dɔn u nana ɲɛsin mairie ma o kɛla dugukolo bi sɔrɔ olu bolo n'u ta de don u y'a feere u ma mairie y'a feere u ma ka permis dilan ka d'u ma bolo sɛbɛn b'u bolo mais don nalenw na ni sariya ko sariya in de ka fɔ a ka labaara i b'a ye k'a fɔ sɛbɛn tɛ olu bolo sɛbɛn kolon de b'u bolo mais u don fili la u yɛrɛ nɔ tɛ maa mun ka baara ye dugukolo ko ye olu de y'u don fili la nin gɛlɛya in bɛ yen dɛ. A faamuna mɛtiri nin kɔni diyara n ye kosɛbɛ kuma o kuma ni nana faamuyali kura de bɛ sɔrɔ da kura de bɛ yɛlɛ i da sera ko ka maaw kalara an bɛ se k'a fɔ an ka sariyabulon kɔni y'a kalanbulon dɔ ye o kɔfɛ sisan bi babu ka se ka a kun cɛ e bɛ welewele jumɛn bila ka ɲɛsin faamaw yɛrɛ ma minnu bɛ ka acte ninnu di n'o y'an ka komanankaw ye n'o y'an ka gouverneur yɛrɛ ye hakaja ka se administration bɛɛ ma sous-préfet ka yɛlɛ ka se an ka maire fana ma ni olu fana bɛ ka nin baara ninnu kɛ e bɛ ladilikan jumɛn lase u ma ka tila ka ladilikan jumɛn fana lase jamana kɔnɔdenw ma ni an minnu bɛ anw de nin sariyako yɛrɛ kalama jango k'a fɔ ko an b'a bato. surtout yanni n ka so ma fɔlɔ n bɛ foli kuraya a ka télévision so ɲɛmaaw la ka a ɲɛsin yɛrɛ ma i ka wuli ka jɔ la parce que i yɛrɛ y'a faamu k'a fɔ nin de degun bɛ jamana kɔnɔdenw kan ni sariyabulon ye kalanso de don. kalanso de don mɔgɔ caman bɛ fɛn caman tɔnbɔ a kɔnɔna la o kɔfɛ ne bɛ wele min bila ka ɲɛsin sariya yɛrɛ labaaramaw ma u k'a lajɛ jamana bɛ sariya ta jamana ka lasigiden n'o ye préfet n'o ye sous-préfet ye n'i nana commune kɔnɔna na n'o ye maire ye olu de kan ka kɛ maa fɔlɔ-fɔlɔ ye maa min bɛ sariya labatoli ka a sinsin ka tila ka wajibiya ni sariya kura taara a ye yɛlɛma don taabolo dɔ la surtout dugukolo ko mana fiyɛ hadamaden de don dugukolo ko bi a bɛ hadamaden ka kɛnɛmaya de kofɔ foyi tɛ ɲɛnabɔ bi dugukolo kɔ donc ka ɲini u fɛ u k'a lajɛ ka sariya in k'a ɲini k'a dɔn u k'a labato welekan filanan ye min ye ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma ka nafolo ɲini a ka gɛlɛn kojugu surtout wagati in ka gɛlɛn n'i ye nafolo sɔrɔ n'i bɛ fɛ ka dugukolo san taa se sariya dɔnbagaw ma ou bien maa o maa mun ka baara de don dugukolo ko kɔnɔna la n m'a fɔ a ka taa se dugukolo yuruguyurugukɛla n'o an b'a f'u ma ko spéculateur foncier olu de ka ca bi anw de b'o dɔn ni coxeur fan bɛɛ fɛ olu de ka ca bi n m'a fɔ ka t'i yɛrɛ ci olu tɛgɛ yanni k'i ka nafolo b'i kun i ka taa ɲɛɲini kosɛbɛ dugukolo min ne bɛna san est ce que nin dugukolo ye dugukolo jɛlen de ye sɛbɛn min bɛna di est ce que nin sɛbɛn ye sɛbɛn jɔlen de ye yanni k'i ka nafolo mana taga a sɔrɔli bɛ gɛlɛya i bɛ taa kiiri da min na kiiri min anw dɔw ka kiiriw u n'a dilancogo de don u ka suma degun b'a la n b'o wele bila jamana kɔnɔdenw ma u k'a ɲini ka sariya in fana dɔn o y'u fana ka hakɛba dɔ ye o y'u ka hakɛba dɔ sariya fɛn fɛn bɛ yen n'a b'i ka ɲɛnamaya kofɔ a ɲini i k'a dɔn i ka jamana sariya a nafa ka bon yanni i ka taa dugukolo san ka na taa san i kun fɛ a ɲini i k'a dɔn i k'a sɛbɛn dɔn yanni i ka t'i ka nafolo in don kunmabala ma ka tila ka t'i yɛrɛ sɔrɔ kiiri la kiiri min a kuntagala bɛ janya. Mun de fɛ ka foli ladi an lamɛnjɛkulu bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ ani an ka togoda ninnu bɛɛ la ka i yɛrɛ fo ka kitakaw fo ka tila ka karitakaw fana bɛɛ lajɛlen fo o de folikan bɛ n bolo k'a lase. A diyara n ye an b'a fɔ k'i Tarawele merci beaucoup ne kun ye an ka bi laseli ye sariya bulon kɔnɔna na an dalima la k'a fɔ maître Koto Tarawele avocat don n'o ye sɔgɔnadonba ye bi ni plateau kelen kan an mako ma s'a ma fiyewu n'a ma an jaabi an m'o bonya segi kɛ ale la kuma o kuma aw de ko ten an minnu bɛ k'an lajɛ ko n'an nana kuma o kuma dɔrɔn gɛlɛya dɔ bɛ wuli sariyako la n'ale kumana i tɛ ɲininkali kɛ bilen o la o sɔnni na k'anw jaabi o kɛnɛ kan
karamɔgɔ ko ten o bɛ kɛ wajibi an k'o foli lasegin ale ma da sera dugukolo ko ma o don nataw la ni ala sɔnna ni dugukoloko kelen an bɛ to a kɔnɔ min ye domaine direction ye titre foncier ko ninnu sariya kura la a bɛ ka kɛ cogo jumɛn na an ko maire aw ka sen bɔ a la an tɛ se maire ma bilen k'a ka dugukolo di an ma parce que ko n'a dira ko papier fu de bɛ an bolo ani fu bɛɛ ye kelen commandant an ka sigidaw la o kelen de don jɔn n'a diri ka kan sisan nɔ ko domaine n'o ye ministre so ye min ka baara ɲɛsin don dugukolo ko ni dugubaw sigi cogo ma direction des domaines don nataw la an fana n'u wele an mako bɛ sigiyɔrɔ la an bɛ se k'a sɔrɔ cogo jumɛn tɛmɛsira jumɛnw bɛ yen nɔ sisan nɔ walasa ka titre foncier yɛrɛ ɲini maître ko k'an ka sɛbɛn mun bɛ an bolo dugukolo ko la k'an k'u yɛlɛma ka kɛ titre foncier an bɛ se ka tɛmɛ sira jumɛnw fɛ n'an bɛ taa mun ni mun kan ka kɛ an bolo musakako la an kan ka taa ni mun ni mun ye walasa an ka papiers n'u o b'an bolo kɔrɔlen an ka sow tigiya la o ka yɛlɛma ka kɛ titre foncier a musakaw bɛɛ lajɛlen an n'o dɔ don nataw la ani direction des domaines ani o ni ɲɔgɔn cɛ whatsapp numéro ale bɛ aw ka bila la min bɛ kɛ sababu ye aw ka ɲininkaliw bila ka na o bɛ kɛ sababu ye an bɛ bɔ fɛn caman kalama aw b'a fɛ ka minnu mɛn ka minnu dɔn an b'o kɛ wajibi an yɛrɛ ka an ka whatsapp numéro la walasa ka aw bilasira ni o ye o la ne ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh.